أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم amal ma magazine di Mali TV lajɛbaw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bi an bɛna wuli kuranɛ suran 107 la n'o ye suratu Mauna ye. O ye kuranɛ suran 107 a bi bɛn aya 7 ma. An bɛ magazine di Mali TV lajɛbaw bɛɛ fo ni timinadiya. Allah subhanahu wa ta'ala ko bismillahir rahmanir rahim. Ako araita allazi yukazibu bid-din. Ko yalama Muhammadu imam mɔgɔ ye min bɛ nkalontigiyali kɛ ni sara don ye wa fɔ cogo wɛrɛ la min bɛ nkalontigiyali kɛ ni diinɛ ko ye fa zalika allazi yad'ul yatima ko ni ma o dɔn ko de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yatimadenw a b'olu ɲɔni a b'o gɛn wala yahudu ala tɔ amil miskin a tɛ sɔn ka mɔgɔw rɔ su fɛnɛ ka mɔgɔw encourager fɛnɛ dɛsɛbaatɔw la dumunili la fa wailun lil musallina ko nga ko bɔnɛ bɛ selibaw ye o de y'a to kuma min b'a ɲɛ o y'a fɔ cogo min b'a a tiɲɛ o y'a fɔ cogo n'a fɔra sisan ko bɔnɛ bɛ selibaw ye ni mɔgɔ min y'o kuma tigɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko dɔ ko bɔnɛ bɛ selibaw ye k'a sɔrɔ kuma ma dafa ala ko fa wailu lil musallina ko bɔnɛ bɛ selibaw ye allazina hum ko nga seliba jumɛnw ko don an solatihum sahuna munu ɲinɛna u ka seli kunko sadi selibaw ye baara fukɛlaw ye munu ɲinɛna u ka seli kunko allazina hum ko ni ma olu dɔn ko ye selibaw ye yurauna munu mi yɛrɛ yira kɛ ni seli u ka seli tigɛ ala kama nka u b'a kɛ ni yɛrɛ yira ye mɔgɔw la mɔgɔw k'a ko n fana mi seli wa yamna una elma una ko de mɔgɔw ye minnu bɛ mɔgɔw bali dɛmɛni fɛnw na ni nana u ma ko karisa i t'i ka miseli singa mɔ hali n'o b'u bolo u tɛ sɔn ni nana k'i ka sonintigɛla singa mɔ u tɛ sɔn donc ko n'i b'a fɛ ka seli la dɔn min ka seli ye yɛrɛ yira ye k'o ye maa ye min tɛ sɔn ka maa si dɛmɛ ni dɛmɛni minɛn fa si ye parce que ala kɛra ɲininka na o waati ko dɛmɛni minɛn ye jumɛn ye a ko k'o ye sonkala ninnu tasuma bɔ dosiyɛnw a waati y'a sɔrɔ sadi fɛn minnu yɛrɛ a dili n'a dibeli tɛ fɛn caman ye mais mɔgɔw bɛ yen n'i nana halo ɲini o fɛ a tɛ sɔn k'a di donc ala subhanahu wa ta'ala sura in a kumana fɛn damadɔ kan koba damadɔ kan ya n'o ye baara lankolon kɛ wala fɔcogo wɛrɛ la baara fu kɛ ka baara kɛ k'a sɔrɔ a tɛ ka kɛ n'a kun ye o de kosɔn a ko fa wailu lil musallina ko bɔnɛ bɛ selibaw ye allazina hum an salatihum sahuna seliba minnu bi seli san nka u hakili t'u ka seli kun na ko ni m'olu dɔn o ye mɔgɔ ye mun bɛ seli kɛ ni yɛrɛ yira ye wa u ti sɔn ka hɛrɛ kɛ mɔgɔ si ye ni dɛmɛni minɛnw ye bi nin tɛ da seliba dama mɔ nin bɛ ko caman na bi an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a ye yɔrɔ caman na kow ma nafa ɲa parce que kow tɛ ka kɛ a kun kan nka u bɛ kow kɛ ni forma wɛrɛ ye min tɛ kow kun ye par exemple n'a fɔra sisan ko an ka jamana jɔ walima an ka jamana kura jɔ i n'a fɔ dɔw yɛrɛ b'a ko mali kura mali dugukolo tɛ ta walima ka a sankolo ta k'a falen k'a kɛ kura ye koyi nka adamadenw de bɛ fali n'o ye comportement ye ka kɛ maa kura ye ni adamaden falela dɔrɔn fɛn bɛɛ kɛra kura ye mais ni o fɛn kura ko kumakan nana kɛ dala fɔ ye ten baara sen t'a la an jogo kɔrɔ ka to an na nka an k'a fɔ ko ka kɛ kura ye donc ala ye o de ɲɔgɔn fɔ selila a selila min ma seli kɛ a kun kama wa maa o maa ma jamana kura ko kɛ ni a kun ye fɔ k'a kɛ dala fɔ ye ten i ye baara fu kɛla a tɛ mago ɲa an bɛ bi tafsiri jɔ yan kuranɛ suran 107 nin tun y'o tafsiri ye aw salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Folin ta ne o bɛ magazine Mali lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka sogo kɔrɔ fɔ olu kɛnɛ kan min bɛ kɛ kuranɛ tafsir ale kɔfɛ bi aw balimamuso n'aw denmuso o de bɛ ka aw lase bi n'o ye Fatumata Jane bi kuranɛ tafsir kɔni kɔfɛ sogo kɔrɔ fɔ o la sa Sheko salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Jane. Nse. I ka jɔnmuso fila maa dɔn u kɔni bɛ ka baara ninnu na bɛɛ ka ɲa bi kosɛbɛ
a tɔgɔ Aïssata Cissé awɔ i ka jɔnw don n ka jɔn don awɔ i jalen ɲininkali jumɛnw bɛ yen an ka bi kuranɛ tafsir kɔni kɔfɛ sa sogokɔrɔfɔw la ɲininkali 5 kɔni olu b'an bolo min maaw kɔni olu ye wele kɛ k'u ka sogow kɔni a ɲɛfɔliw kɛ maa fɔlɔ kɔni ale ta bɛ taa baganko ta misaliya la kɛrɛnkɛrɛnnenya misiko ta fanfɛla la maa filanan o ta bɛ taa ale tori ko masurunya kɔni na sa maa sabanan kɔni o ta bɛ taa iji ko ale bunakun kɔni kan ni maa naaninan kɔni ta o bɛ taga dugumɛnɛ ko fo ka taa se gireni ye ni bɛɛ b'a fɔ ma ko jiginɛso ni an ka maakɔrɔw tun bɛ u ka ɲɔ kɔni mara kɔni o bɛ to o sira kan maa laban ani maa duurunan kɔni o ta bɛ taa ɲɛmɔgɔ ko kɔni ale n'a nasiraw kan seko an ka maa fɔlɔ kɔni ale ye ɲininkali de kɛ ale ye musolamɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ k'ale sogora de ko k'a ye ale kɔni taara du dɔ kɔnɔ ale taara sɔrɔ u bɛ ka bagan faga bagan min kɔni n'o ye misi ye u bɛ ka tila k'a sogo kɔni k'o sarada maaw ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilahi rabbil alamin janɛ an bɛ ala deli ala k'aw bɛɛ kɛ hɛrɛ ye amina rabi n'o tɛ an balimamuso min sogora k'a ye k'a taara du dɔ kɔnɔ k'a ye misi fagalen don a sogo saradalen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ kibaru dumanba fɔ ten o bɛ tɔgɔtigi dɔ walima nafolotigi dɔ ka fatuli ko fɔ o yɔrɔ sina kɔnɔna na ok seko nka n'a sɔrɔ la a kun taara sɔrɔ de u tun bɛ ka misi faga u m'a sogo sarada mɔgɔ ni cɛ u bɛ k'a dilan ka bɛɛ k'a dun o tun ka fisa parce que toujours mɔgɔw kana ɲinɛ min kɔ sogo kɛnɛ fan o fan a tɛ kibaru duman fɔ mais n'a tun y'a sɔrɔ a taara sɔrɔ sogo tobilen don nka a fɔra a ye ko misi sogo don o fana bɛ nafolotigi dɔ fatulen kɔrɔ o ka nafolo tiɲɛ tilali ko kibaruya fɔ sogo ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ sogo tobila ka na di yan a ma piripiri latigɛ o bɛ yen nka n taara a fɔra n ye ko misi fagalen sogo tobilen filɛ toujours o bɛ kuma setigi dɔ ka nafolo fatulen ka nafolo ɲɛnabɔli ko kan ok seko o faamuyara an ka maa filanan ale sogora de k'a ye ko dɔ kɔni ko taara tori sogo ta ko k'o d'ale ma yala o bɛ mun yira alhamdulillah o sogo kɔrɔ ka di kosɛbɛ fɛn dɔ bɛ ji rɔ mɔgɔw b'a fɔ ko ntori dɔw b'a fɔ ko tori ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye ko tori sogo dir'i ma o b'a yira i bɛna nafaba sɔrɔ i yɛrɛ jɛɲɔgɔnw fɛ i bɛna nafa yɛrɛ yɛrɛ de sɔrɔ i jɛɲɔgɔn dɔw bɛ sɔn ka hɛrɛ k'i ye o ka ɲi kosɛbɛ ok seko o faamuyara an ka maa sabanan ale ko k'ale sogora de k'a ye ko namu ko kɔni o doni b'a la ni o ye an ka ijidenw n'u taara iji la u bɛ fini jɛman siri u la ka iji kɛ n'a ye janɛ o sogo ye cogoya fila ye mɔgɔ min sogora k'a ye ko namu b'ale la ni dɔw b'a ko haramu fini walima hejikɛlaw bɛ fini jɛman min meleke u la n'a y'a sɔrɔ a tigi furulen don o bɛ fatuli ko ko fɔ ala k'an kisi o ma mais n'a y'a sɔrɔ kɔni muso gɔnna don o bɛ furu sɔrɔli ko ko fɔ namu ye o fɛn fila ye furukɛ bɛli la a bɛ furu sɔrɔ ko fɔ mɔgɔ furulen na a bɛ kasange ko fɔ ala k'an kisi o ma ala k'a n'a cɛ janya seko o faamuyara an ka maa naaninan a ko k'ale sogora de k'a ye tigiɲɛ ni an b'a ye u bɛ dugumɛnɛw bɛ yɔrɔ dɔ sen k'a kɛ tigɛ u bɛ ɲɔ ni fɛnw k'a kɔnɔna la ko olu kɔni bɛ k'u tilen ɲɔgɔn ma ko ka don ale cɛ ka jiginɛ kɔnɔ yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don u bolo u b'u ka ɲɔw n'u ka balow bɛɛ mara a kɔnɔna la alhamdulillah janɛ o sogo kɔrɔ ka di kosɛbɛ ni mɔgɔ min sogora k'a ye ntɛnɛnw bɛ ka don i ka so kɔnɔ nka ɲɔkisɛ bɛ u da la wala malo balo b'u da la ka dun o bɛ san mun bɛ bɛɛ hɛrɛ kɔtigɛ bɛli ko fɔ o san mun bɛ bɛɛ hɛrɛ tɛ kɔtigɛ o du sina kɔnɔ wala o cɛ sina ka so o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ ok seko nka n'a sɔrɔla u tun bɛ ka don ni ɲɔ kun t'u da la n'u bɛ ka taa ta ka bɔ de ala k'an kisi o ma n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛ ka don so min kɔnɔ ɲɔ t'u da la nka u bɛ ka ɲɔ de ta ka bɔ n'o tigi ye nafolotigi ye kungo dɔ bɛ na a ka nafolo caman bɛ to o rɔ nka a kungo in bɛ sɔrɔ balima kungow fɛ sɔɔni u bɛna fɔ a ye k'a balima dɔ ka kɔɲɔ bɛ yen sɔɔni a bɛna fɔ a ye ko dɔ fatura sɔɔni dɔ ka denkuni bɛ na a bɛɛ jigi bɛ sɛmɛ ale la donc a bɛ kɛ fɔ nafolo in bɛ fɛngɛ a bolo bɛɛ tagaw la dɔɔni dɔɔni o b'o ɲɔgɔnna ko fɔ seko an y'a faamuya an ka maa laban ani an ka maa duurunan kɔni a ko k'ale sogora de k'a ye Messi ni ɲinɛmisɛnnin don n'a bɛ maa caman ka sokɔnɔna la bi Bamakɔ kɔnɔna la ko o bɛ ka don tɔgɔtigiba dɔ ka biro kɔni o kɔnɔna la
alhamdulillah rabbil alamin o ko ni saraka bo bola note o tokotigi sina awala Messi yɛrɛ ale sogotigiw fɛ ale yɛrɛ bɛ maa fɔ nafa tɛ sɔrɔ maa min na fɔ a sugu sadi a ɲɛnɛma tɛ se ka maa si nafa dugukolo kan donc ni mɔgɔ nana sogo k'a ye Messi bɛ ka don i ka so kɔnɔ komi i y'a fɔ cogo min ko nin yɛrɛ ye ɲɛmaa dɔ ye ale sogora k'a ye Messi bɛ ka don a ka bureau kɔnɔ a bɛ fɔ a k'a yɛrɛ kɔlɔsi n'o tɛ a bɛ sɔn ka maa dɔ ta ka bɔra a yɛrɛ la a ka baarada la min bɛna tiɲɛli don a kun nka a tɛna nafa se a o Messi b'o ɲɔgɔn ko fɔ. Nka Seko y'a yira k'a fɔ depuis kuma daminɛ na ko sogo ni ko tangalanw b'a la min ye sarakabɔw ye yala i bɛ se k'i da don o la n'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ ka sogo y'a kɛ n'o tɛ n'a sɔrɔ u ka se k'a sɔrɔ k'a faamuya fɛnɛ. Saraka min bɛ Messi ka sogo kibaruya la ni mɔgɔ nana sogo mɔgɔ min sogora Messi la komi a don cogo ka ca fɛn dɔ bɛ yen nafa t'a la mɛ a nacogo dɔ bɛ tila ka maa nafa o y'a to an y'a fɔ ko Messi a ɲɛnɛma tɛ maa nafa sogotigiw fɛ f'a sugu bon nka a ɲɛnɛma bɛ don mɔgɔ min ka so kɔnɔ wala bureau kɔnɔ saraka gɛlɛn b'a la koyi a saraka yɛrɛ ka gɛlɛn dɔɔni o saraka ye a tigilama fɛn dɔ bɛ ji kɔnɔ u b'a fɔ a ma ko zɔnzɔn dɔw b'a fɔ ko baba a fɛn in bɔlen don buntɛni fɛ dɔɔni nka ale n'o tɛ kelen ye a fɛnɛ gore fila b'a la nanzaraw b'a fɔ ma ko crevette n'a kɛra o ye donc a b'o de ɲini n'a y'o ɲini o ba b'a ɲini a bɛ o sisi n'a y'a sisi a b'a kɛ tulu la ka a mun o y'a kɛcogo dɔ ye a kɛcogo wɛrɛ a bɛ se ka baba in faga dɔrɔn k'a sen naani kari k'a bɔ a la k'o siri jurunin dɔ k'a dulon a ka baarakɛyɔrɔ da la wala a ka so da la n'o tɛ a yɛrɛ sesi t'a rɔ maa dɔ bɛ taa ɲagami a sen nɔ min bɛ tɔɔrɔ se a ma ka mago sa se a ma i b'a sɔrɔ faama caman ka fanga bɛ can ale yɛrɛ tɛ nka e ye maa dɔ de ta min ma kɛ maa kalama ye nka e dalen don a la o b'o a saraka ye o ɲɔgɔnna ye crevette de y'ale saraka ye k'a sisi k'a kɛ tulu ye ka to k'a mun soit k'a sen naani kari ka a siri ni fɛn dɔ ye k'a dulon i ka baarakɛyɔrɔ da la ka waati dɔ kɛ. Seko o faamuyara wa an b'a bisigiya fɛnɛ k'a yira k'a fɔ ko faamuyali la kosɛbɛ an filɛlikɛbagaw la o hukumu kɔnɔna la an b'a yira k'a fɔ ko nin kɔni y'an ka sogo kɔrɔfɔ bannen bi jumadonya in kɔni na an bɛ kuma di Seko kɔni ma a ka folikan kɔni k'o di an filɛlibagaw ma Seko. Janɛ k'i fo ka Asata Sise fo a dɔgɔmuso wala a kɔrɔmuso n'o ye Sise dɔ in fɛnɛ k'a fɛnɛ fo nka yanni ka bɔ kuma na dɔ tun ye ɲininkali dɔ kɛ na semaine tɛmɛni o tɛ sogo kunkan o bɛ adamadenya kunkan a tigi y'a yira k'a fɔ muso dɔw bɛ yen bonbonsi bɛ ye olu la ko an bɛ mun fɔ o kan an b'a yira k'a fɔ o tɛ kojugu ye sogo an ka nin tɛ sogo ye nin yɔrɔ la nin ye kɛnɛkan n'a yɛrɛ muso dɔw bɛ wala bonbonsi wala a bɛ ye o la an tɛ fɛ k'an da don o ɲɔgɔnnaw la komi sogo fɔla dɔw b'a kɛ parce que n'i ko k'i bɛ o ɲɔgɔn ta i bɛna mɔgɔw dɔw lagosi ka wala o de kosɔn anw ma sɔn k'o bila an ka baara kɔnɔ nka ale dɔrɔn ta in an bɛ se k'o jaabi bonbonsi bɛ muso minnu na k'a sɔrɔ tulu mun tɛ foyi tɛ o ka ɲi kosɛbɛ a tɛ kojugu foyi fɔ u dacogo de don nka bamananw kɔni bɛ tɛmɛ fiɲɛ min d'o ma a bɛ gɛrisigɛ caman ko fɔ o muso sina cɛ la wa a muso sina fana bɛ den minnu sɔrɔ a ka ca o denw caman tɛ se mɔgɔ la muso bonbonsi tigɛ a bɛ o ɲɔgɔnna de fɔ bamanan tɛmɛ fiɲɛw la nka an t'a fɛ ka mɔgɔw ka fiɲɛw ta komi dɔw b'a kɛ cogo min na komi a tigi y'a gɛlɛya an ma kosɛbɛ o de tun ye o jaabi ye Janɛ an bɛ an lajɛbaa bɛɛ fo k'u ni timinadiya i Janɛ. Ok, ni kɔni nin bɛ dansigi kɛ bi an ka sogo kɔrɔfɔ kɔni na an bɛ k'an bɛ bolo da dɔgɔkun wɛrɛ.